An b'aw fo an suganteli la ni waati in na an b'a fɔ aw bisimila aw ka kunnafoni bulonba kɔnɔna na bamanankan na ɲɛta jakanso sanfɛla la ka bɛn bi tarata don ma zurukada kalo tile 28 hijira 1443 donna aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ ni don kɛngɛrɛnnen min ɲɛsinnen don walasa ka kunnafoni sanuman di an yɛrɛ ka sɔrɔ busumbaw ma minnu kɔni ye musolakaw ye ni olu yɛrɛ cɛsirilen don kɛnyɛrɛye baaraw la o baaraw kɔni kulubukarili kɛra bi jagokɛlaw tɔgɔla soba min bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali ye. Agence de voyage Al-Huda hijidenw ɲuman sera Magan walasa ka se ka min kɔni ye hiji ye k'o daminɛ ni o ye silamɛya yɛrɛ jɔsi duurunan ye. Ka sababu kɛ waleya min kɔni kɛra Mali la min ye Marɔkɔ jamana ye olu kɔni kɛlen don ka tungaranke 65 nɔ minɛ sariya ɲɛkɔrɔ. Min ye anw yɛrɛ ka jamana kuntigi ye colonel Asimi Goita kunu tɛnɛndon n'o bɛnna juin kalo tile 27 ma san 2022 ale kɔni ye Laginɛ taamadenw kɔni bisimila kuluba o yɛrɛ ka makunbɛyɔrɔba kɔnɔna na n'u k'a ma ko salle de banquet min kɔni ye nin taamaden ninnu ye sa o y'a jira k'a fɔ ko kun wɛrɛ tɛ olu ka nin taama in na walasa ka na ka Mali yɛrɛ jukɔrɔma don a ka gɛlɛya hukumu kɔnɔna na wa ani ka se ka bolobɔ ka di Mali yɛrɛ ma k'a jira k'a fɔ ko min kɔni Mali ni Laginɛ ye ko a kɔni bɛɛ ye dugu kelen ye wa k'a jira k'a fɔ sa olu fana ka laɲiniba min bɛ olu yɛrɛ fɛ nin waati in na n'o bɛ se ka kɛ sababu ye min ye Mali yɛrɛ hakaja ka se farafinna jamana tɔw ma ka se ka taaɲɛ yɛrɛ sabati o de ye k'a fɔ farafinna jamana bɛɛ ka jɛ ka kɛ kelen ye. Ali Kulubali ale ɲini mun ka ko la an ka jɛ kan ɲɛmada u fɛ. Mali cɛmancɛ fanga maa ɲɛmaa colonel Asimi Goita a jirala k'a fɔ ko fɛn ye kunungo ntɛnɛn ni o kɔni bɛnna juin kalo tile 27 san 2022 kuluba ko a ye mɔgɔ kɔni kunbɛn maa minnu bɛ yen sa ni u bɔla Guinée Conakry jamana kɔnɔna Laginɛ fɛn ye ka taama u sen kɔnɔna fo ka na fɛn ye Mali kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko colonel Asimi Goita a bɛ ninnu kunbɛn kuma min fɛn ye kuluba yɛrɛ a yɛrɛ ka dagayɔrɔ kɔnɔna a jirala k'a fɔ fɛn ye ministre ɲɛmaa dɔgɔtɔrɔ Choguel Koukala Maïga ale kun bɛ yen ka taa se CNT maa ɲɛmaa colonel Maliki Diaw ale kun bi kɛnɛ kɔni kan fo ka taa se ministre min bɛ yen n'u ka baara kɔni ɲɛsin bɛ Mali ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop a jirala k'a fɔ fɛn ye ni ministre kofɔlɔ ninnu fo ka taa se fɛn ye jamana kuntigi kɔni ma a jirala k'a fɔ denmisɛn 17 minnu ye taama kɔni daminɛ Laginɛ ka na Mali la ko o kɔni ye o bɛɛ lajɛlen ka se ka o kɔni kunbɛn cogoya min de la ani ka fara fɛn ye maa wɔɔrɔ kɔni kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni taala o kɔni kunbɛn yɔrɔ kɔni na denmisɛnninw don minnu kɔni y'a jira k'a fɔ jamana tɛ olu la olu ka jamana ye yɔrɔ min de ye o de ye fɛn ye farafinna ye ni u b'u wele ko panafricanisme o kɔni y'a jira fana k'a fɔ ko o ye ni taama in kɔni daminɛ fɛn ye Guinée fɛn ye mai kalo tile 15 san 2022 Mali yɛrɛ ka lasigiden so min bi Guinée kɔnɔna na ko o y'a daminɛ o don wa o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ tile 35 taama ko kɔni kɔfɛ fɛn ye kilomètre 1626 bɔɲɔgɔnko u y'o kɔni de kɛ ka se fɛn ye faso Mali kɔni kɔnɔna na fɛn ye ntɛnɛn juin kalo tile 27 san 2022 u y'a jira k'a fɔ olu ka ni taama in a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn ye k'a jira fasodenw na n'u ye Malidenw ye ko u kɔni bɛ k'u dɛmɛ u bi yɔrɔ min na bi u ka dɛmɛba bi u ye ani fo ka taa jira fana k'a fɔ fɛn ye laɲini min fana bɛ u la u bi min wele ko état fédéral africain u ye ka farafinna kɔni koloso ɲɔgɔn na fɛn ye dancɛ minnu bɛ yen ka se ka olu wuli ka bɔ yen bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye ko o laɲini fana u bɛ k'o fana kɔni de ɲini u y'a jira k'a fɔ ni o kɔni kɛla o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka farafinna kɔni bɔ dingɛ kɔni kɔnɔ cogoya min na a jirala k'a fɔ o y'a jira fana k'a fɔ ni o kɔni bɔla yan o na taa o laɲini kelen ka taa o kɛ fɛn ye Laginɛ yɛrɛ jamana ɲɛmaa Mamadi Doumbouya o fana kɔni yɔrɔ o de hukumu kɔnɔ fɛn ye ministre min kun kan ka nin maa ninnu kɔni kunbɛn n'u ye ministre min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn ye farikolo ɲɛnajɛw ko ɲɛnabɔli ani fasodenya yɛrɛ sinsinni Malidenw dusukun kɔni na o ministre kɔni o tɔgɔ la fɛn ye ministre min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn ye Mali ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ani ministre wɛrɛ tɔgɔ la ministre min ka baara fana kɔni ɲɛsin bɛ Maliden minnu bɛ yen n'u bi jamana wɛrɛw kan ka sigi o kɔni kan fɛn ye farafinna kɔni kɔnɔna na a jirala k'a fɔ o fana kɔni tɔgɔ la a jirala k'a fɔ Abdoulaye Diop a kɔni ye nin denmisɛnnin ninnu ka se ka o kɔni fo kosɛbɛ ka jira k'a fɔ u ye ŋaniya ɲumanya min ta ka ɲɛsin Mali transition fanga kɔni ma k'a fɔ ko n'u dɛmɛ ko u b'u fo o la kosɛbɛ u y'a jira k'a fɔ ko u ye baara min kɛ nin ye nin b'a jira k'a fɔ don nataw la nin ye taamasiyɛn ɲumanw ye k'a jira k'a fɔ don nataw la farafinna bɛna fara ɲɔgɔn kan ka se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min de la ani u y'a jira fana k'a fɔ u y'a kɛ waati la fana waati min fɛn ye Guinée n'u ye Laginɛ jamana ɲɛmaa Mamadi Doumbouya ani Mali yɛrɛ ko u kɔni baara ɲɔgɔnya ɲuman ani fɛn ye
baara sira ɲumanba ko o bɛ o ni fɛn ye Laginɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ. Wa o de la fɛn ye ministre Abdoulaye Diop a kɔni ye foliba kɔni ta ka ɲɛsin Mamadi Doumbouya ma. A ye wulikajɔ min kɛ k'a jira k'a fɔ a n'a faso Mali kɔni dɛmɛ kosɛbɛ fo ka taa se waati min. O de kɔfɛ sa fɛn ye taamaden nu olu kɔni ye wulikajɔ kɛ fɛn ye Laginɛ yɛrɛ jonjo n'u ye drapeau ye ka se o kɔni di colonel Assimi Goïta kɔni ma ani fɛn ye farafina yɛrɛ donjo n'u y'a drapeau kɔni ye ka se di son excellence Assimi Goïta kɔni ma. O y'a jira fana k'a fɔ ko o na taa o kɛwale kelen fɛn ye Mali drapeau ka taa o fana kɔni di fɛn ye Laginɛ Mamadi Doumbouya o segle o na taa o di o fana kɔni ma. A jirala k'a fɔ ni baara nu bɛɛ kun cɛla ni min ye o de ye ka se ka ja kɔni ta denmisɛnnin nu ani Mali ministre ka taa se colonel Assimi Goïta ma ka se o kɔni bila tariku kɔnɔ cogoya min na. Min ye anw ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen don Mali ani jamana wɛrɛw cɛ ɲɛnɛbɔli ma n'o ye Abdoulaye Diop ye. Ale kɔni ye kunu tɛnɛn min bɛnna juin kalo tile 27 ma san 2022 min kɔni ye jamana tɔw ka lasigiden minnu bɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la yan nɔ n'o anw yɛrɛ ko ma ko corps diplomatique ka se corps consulaire maaw ma. A kɔni ye u wele lajɛba la walasa ka ɲɛfɔli k'u ye anw ka jamana yɛrɛ bɛ taabolo min na sisan ni o yɛrɛ kɔni ye lakanabaliya minɛ fo ka taa se politiki ko gɛlɛya ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna kɔni na. Min kɔni ye kumaɲɔgɔnyaw ye sa a bolila min fana kan o de ye k'a fɔ transition n'o ye cɛmancɛ fanga ye o yɛrɛ bɛ dabolo min kan an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan fo ka taa se MINUSMA n'o ye diɲɛ selekeda ni kɛlɛbancɛw olu yɛrɛ ka baara lakurakurayali kumaw ma. Aissata Mayiga an ka jɛ k'ale ka bolonɔbila lajɛ a kisa la. Fɛn min ye an ka jamana minisiri mun ka koɲɛw bɛnnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli la Abdoulaye Diop ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ diplomate ye nin kɛnɛ in kan. Camancɛ fanga n'o ye transition u kɛlen don ka baara minnu bila sen kan ni o dɔ kɔnɔna la camancɛ fanga kuntagala ni o yɛrɛ kɔni kɛra kalo 24 bɔɲɔngo ye o yɛrɛ kɔni kumaw fana ɲɛfɔra diplomate ye. A y'a yira k'a fɔ hali sisan nɔ ko kumaɲɔgɔnyaw kɔni bɛ Mali ni CEDEAO maaw yɛrɛ cɛ walasa fɔ ka bɛn bɛ se ka sabati cogoya min na. O kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Togo jamana ɲɛmaa ye Faure Gnassingbé ale yɛrɛ kɔni fana kɔni sugandira o baaraw kɔni kɔnɔna la walasa fɔ ka bɛn bɛ se ka sabati cogoya min na. A y'a yira k'a fɔ ko fɛn min loi électorale an ka jamana ɲɛma ale fana kɔni o loi in kɔni promulgué ka fara o kan décretw ni olu ye sariya dɔw ye olu kɔni fana taara ka ɲɛsin camancɛ fanga yɛrɛ kɔni kuntagala ma fo ka taa se jɛkulu kura dɔ fana sigira mun bɛna yɛlɛma don an ka sariya yɛrɛ kɔni na ni o ye constitution ye. Fɛn min ye MINUSMA maaw ka mandako kuma ye an ka minisiri Abdoulaye Diop ale kɔni a yira k'a fɔ ko ni dɔ bɛ fara MINUSMA ka manda kan fo MINUSMA fana ka yɛlɛma dɔw don a taabolo yɛrɛ kɔni na. O dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye Faransi pankulu kana dɛmɛ don MINUSMA maaw yɛrɛ kɔni ma an ka jamana marabagaw y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni tɛ jɛ ni o ye cogoya si la. Ka fara o kan MINUSMA maaw yɛrɛ kɔni ye o ye droit de l'homme ko kumaw de kɔni bɛ u da ka ɲɛsin anw ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma. A y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ o kɔni tɛ MINUSMA maaw ka baara yɛrɛ ye. Barisa an ka finitigilakaw u bɛ baara kɛ ni dɔnniya de ye ni maaw ka hakɛw fana lasabatili ye wa u kɔni b'a dɔn k'u jɔyɔrɔ kɔni ye ka maaw n'u bolofɛnw de lakana anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. A y'a yira k'a fɔ hali sisan ko fɛn min ye MINUSMA maaw ye k'u kɔni kan ka an ka gouvernement maaw de kɔni dɛmɛ jamana in yɛrɛ kɔni bɛ se ka basigi cogoya min na. A y'a yira k'a fɔ hali sisan nɔ an ka armée ko kun kan ko ni an ka armée kɔni fana jateminɛ k'i bɛ taa sɔrɔ ko siya caman yɛrɛ kɔni bɛ a kɔnɔna la k'o de la an ka armée yɛrɛ kɔni tɛ se ka kɛ armée mun bɛ na ni siyako kɛlɛ ye an ka jamana kɔnɔ cogoya si la. Diplomate minnu kɔni tun bɛ nin kɛnɛ in kan olu bɛɛ la cɛkɔrɔba ni o ye Palestine ambassadeur ye Mali la ale kɔni y'a ka kumaw daminɛ ni sangafoli de ka ɲɛsin kasara mun yɛrɛ kɔni kɛra bankasi kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbacimaw fɛ ni maa 132 bɔɲɔngo kɔni bɔnɛna a nin na o kɔnɔna la. A tilala ka an ka jamana marabagaw fo ni sigi ka fɔ n yɛrɛ la walasa ka ɲɛfɔli kɛ olu ye jamana yɛrɛ kɔni lahalayaw bɛ cogoya min na. Ni sigi in kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ɲininkali fɛn fɛn kun bɛ maa fɛn fɛn kun kan o kɔni ye o kɛ walasa o bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ cogoya min na an ka jamana lahalaya yɛrɛ la. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakurubaw la min kɔni ye jagokɛlaw tɔgɔ la soba ye ni o ye chambre de commerce d'industrie du Mali ye bi kɔni kɛnɛba sigira a ye nin yɔrɔ kofɔli na baw don kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔni ɲɛsinnen don walasa ka se ka kunnafoni sanuman di an balimamusow ma minnu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don kɛnyɛrɛye baaraw la o kɔni kulobokarili kɛra bi min ye chambre de commerce la min kɔni ye nin kɛnɛba in ye sa a kɔni ɲɛmaya dira maa min ma sa o yɛrɛ de chambre de commerce d'industrie ma ɲɛma dankan min ye teleɲɛta cɛdenw ye sa Aissata Touré ani Musa Jalo
olu tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen in kan u sigana ni min ye a bɛ somɔgɔw sama bɔ. Chambre de commerce et d'industrie du Mali u ye nin kalansen sigi sen kan yaasa u cɛla baara o yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ni muso cɛsirilenw ye ale ni muso dɔkɛlaw min bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka baaraw tagabolo la. Chambre de commerce yɛrɛ kɔnɔna la ni o dɔ de ye ka se ka kalansen kɛ musow kun u bɛ se ka u yɛrɛ ta cogo min na. Donc aw yɛrɛ ɲɛ b'a la bi an ye groupe 5 ta groupe minnu formation daminɛna groupe minnu na donc ça veut dire que groupe wɛrɛw bɛ kɔfɛ olu fana kan ka former domaine dɔw bɛ yen sisan nɔ hali ni wari ma d'i ma n'i dɛmɛna a bɛ se k'i ka baara taa ɲɛ donc o bɛɛ ye gɛlɛya ye Mali musow ma Mali dɔrɔn tɛ dɛ Afrique musow ma diɲɛ muso bɛɛ donc o gɛlɛyaw bɛ yen nɔ donc sisan an k'an jija ka an wasa don an ka jamana la olu fana k'u wasa don musow ka baara la pour que an ka baara bɛ se ka développer cogo min na et puis u ka danna n'i ye muso kelen former bi ça veut dire que muso in bɛna se a yɛrɛ kɔrɔ ni muso sera a yɛrɛ kɔrɔ a ka denbaya bɛ bɔ a kalama kabila bɛ bɔ a kalama donc jamana yɛrɛ bɛ bɔ a kalama donc an b'o de kɛnɛ kan bi donc sisan nɔ kuma o kuma bɛna fɔ n'a bɛ taa baara développer sira la donc an b'a ɲini aw fɛ bɛɛ k'o lamɛn a ka se ka bɛɛ nafa. Maa minnu bɛ yen n'u u garisɛgɛ donna nin kalansen in na olu kɔni bɛ ka laɲiniw caman kɔnɔ nin kalansen in kɔfɛ. Ni formation in senfɛ n ka attente ye plus ka dɔnniyaw sɔrɔ dɔnniya minnu bɛ se ka kɛ n bɛ se ka n ka entreprise yiriwa ka ɲɛ ka kunnafoniyaw fana sɔrɔ k'a dɔn anw entrepreneur musoman ninnu an bɛ se ka adresser mɔgɔ minnu na pour que ka an ka businessw développer ka marchéw sɔrɔ ani surtout ka financement sɔrɔ pour que k'an dɛmɛ. Ka musolakaw kalan ani ka tila ka u ka baaraw ka o kasabiw ka u dɛmɛ o la o bɛ kɛ sababu ye ka musolakaw dɛmɛ u k'u yɛrɛ ta yaasa yɛlɛma bɛ se ka don u ka diɲɛnatigɛ tagabolo la u ka denbayaw la hakaja jamana yɛrɛ la cogo min na. Min ye agence de voyage Al-Huda ale ka hijidenw alhamdulillah u ɲuman sira magan jamana kan walasa ka hiji baaraw daminɛ n'o bɛ bɛn silamɛya yɛrɛ jɔsen 5nan kɔni ma min kɔni ni hijiden kofɔlen ninnu ye sa u yɛrɛ ka kumaw ɲɛfɔ cogo la u y'a yira k'a fɔ ko nimisi wasa kɔni sɔrɔla kosɛbɛ nin baara kunfɔlɔ in na min yɛrɛ bɛ hiji baaraw daminɛ n'o yɛrɛ daminɛna kira sallallahu alaihi wasallam ale yɛrɛ ka misiri u taara bɔ yen nɔ wa u o yɔrɔ kofɔlen na ko u kun da bakiya kaburdon kan Aissata Maïga ale ye a kan don a kɔrɔ an ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Tubarkala fɛn min ye agence de voyage groupement Al-Huda ye ale ka hijidenw yɛrɛ kɔni ɲuman sira magan walasa ka se ka taa silamɛya jɔsen 5nan yɛrɛ kɔni bɔ a sira fɛ o de kɔni kɔnɔna la u ka nin tile fɔlɔ baaraw daminɛna yɔrɔ min na o de ye Medine yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye. An bɛ hiji kɛnɛ kan yanni hiji kalo ka jɔ agence de voyage groupement Al-Huda ka hijidenw u sera Madina kɔnɔna la ala kira ka misiri sallallahu alaihi wasallam an bɛ yen nɔ an nana min na o ye ka se ka ala bato baw kɛ sabu ka da kan ni maa min ye farida kelen kɛ yan farida 5000 o de sara bɛ d'i ma i ka farida kelen kun kɔrɔ an nana an bɔlen filɛ farida dɔ selili la ka ala deli ala k'a minɛ an ye hijiden bɛɛ bɛ kɛnɛya la bɛɛ bɛ lafiya la bɛɛ basigilen don ala barika la o la an bɛ min fɔ silamɛw ye an kɔni bɛ yan nin waati in na an bɛ dugawu kɛ mɔgɔw ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ an bɛ taama sira de kan Mali ala k'a kulo suma Mali ala k'a kulo magɛ ni hɛrɛ ye Mali ala ta'ala ka basigi don a kɔnɔ ala ka Mali ja ka tɛmɛ a kunu kan an bɛ dugawu kɛ denbayaw ni dutigi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya minnu bɛ diɲɛ na wulibaga y'ala ala k'a wuli. Ni agence de voyage groupement Al-Huda hijidenw ye olu yɛrɛ kɔni u ka nisɔndiyakanw yira ka kɛɲɛ ni Al-Huda maaw yɛrɛ ka baaraw tacogo ɲuman ye hiji kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan. Mɔgɔ yɛrɛ se ka nisɔndiya ka tɛmɛ min yɛrɛ kan o de bɛ ne la bi parce que k'i yɛrɛ sɔrɔ yan nɔ kira yɛrɛ bolo ye sallallahu alaihi wasallam a bolo ye misiri min yɛrɛ jɔ k'i yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ ka seli yan nɔ bi tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ t'a dɔn n tɛ se k'o bila minɛn kɔnɔ quoi minɛn min ni bɛ se ka s'a dan na quoi n bɛ ala fo ka barika da ka dugawu kɛ ala y'a nɔgɔya cogo min na a k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye aw da baara tiɲɛ yɛrɛ la u y'a fɔ an ye cogo min na a bɛɛ kɛra o cogoya la formation na u ye fɛn fɛn fɔ an ye an nana a bɛɛ kɛra ten tɛkitusi i b'a fɔ an kun sigilen bɛ n'a ye cogo an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a la lafiya kɔ. Ne yɛrɛ kɔni bɛ min fɔ n bɛ mɔgɔw encourager ni mɔgɔ ma b'a fɛ ka na hiji la i ka tɛmɛ Al-Huda fɛ u b'a fɔ cogo min na u b'aw ladon cogoya de la ten nɔ i tɛ gɛlɛya foyi sɔrɔ u ka hiji la. minnu yɛrɛ ma yan sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ yarabi u ka lemina ni ala ye an b'a ɲini ala k'a nɔgɔw n'u silamɛ bɛɛ lajɛlen ye n ye nisɔndiya ani wasa yɛrɛ sɔrɔ fɔ caman n t'a hakɛ dɔn a ka bon hakili yɛrɛ ma mais alhamdulillah an b'a bila ala ka minɛ de kɔnɔ n ye nisɔndiya fɔlɔ yɛrɛ min sɔrɔ n ye degun min sɔrɔ a baara in daminɛ
fo ka se ɲina mɔ ye nisɔndiya min sɔrɔ o y'o doni ta ka bɔ dusukun na pewu ni dusukun bɛɛ bɛ alhamdulilayi saniya da i b'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ a diyara n ye nɔnɔ kɛnɛ ka sanu cogo min na a diyara n ye komi o cogo di ɔ n b'a jigin fɔ alhamdulilayi baara kɛcogo ɲuman ni fɛn o fɛn nana ɲɔgɔn fɛ ala ka baara kɛcogo ɲuman nɔgɔya an bɛɛ ye. Tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye agence de voyage Aluda ijidenw ye olu yɛrɛ kɔni u kunda Bakiya kaburu dɔ kan ni alakira kisi ani nɛɛma bɛ a ye ale furumuso Aisha fo ka taa se a nɔfɛmɔgɔ caman ma olu yɛrɛ kɔni dalen don nin yɔrɔ sanuman in kɔni kɔnɔna la. Ni an ye Bakiya kaburu don na Bakiya ye kaburu don fɔlɔfɔlɔ ye alakira ye min dilan Madina sallallahu alaihi wasallam wa nin kaburu don in na kira ka sahaba caman bɛ yan Sayyidina Usman bin Affan Sayyidina Usman bin Maz'un Sayyidatu Aisha Ummul Mu'minin Ummi Abdillah radiyallahu anha ani kira ka sahaba caman Imam Maliku ka fara dɔnnibaga caman fɛnɛ kan sahaba caman maɲuman caman dalen bɛ nin kaburu don in de la yan ni hijidenw nana hiji kɛnɛ kan a ka ca la an b'a kanu n'u ka se nin yɔrɔ ninnu na ka duwawu kɛ furew ye yan duwawu ɲini yɔrɔ tɛ dɛ an bɛna duwawu de kɛ yan o duwawu bɛ kɛ mun na ala ka hinɛ s'u ma o ka kɛ baraji ye anw fɛnɛ ye an bɛ ala deli an bɔra ka yara min kɛ kaburu don in kɔnɔ sisan ala ka hinɛ se silamɛ fure bɛɛ ma. An bɛ duwawu de kɛ bato minnu bɛ ka kɛ iji kɛnɛ kan ala ka u bɛɛ lajɛlen kɛ bato jaabilenw ye ka tila ka duwawu kɛ tuguni ala ka iji nɔgɔya alisilamɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen. Min ye katiba sina maaw ye ni olu yɛrɛ ye jatigɛwale kɛba jɛkuluw ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na jumadon u yɛrɛ ka maɲɛma n'o ye Amadu Kufa ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ka maaw kɔni nɔ tɛ fagali na min yɛrɛ kɛra sababu ye ka maa 132 kɔni bɔnɛ o nin na Bankasa mara la Bayangara yɛrɛ région na n'o bɛ bɛn an yɛrɛ ka jamana yɛrɛ camancɛ marabolow ma u yɛrɛ ko ko min kɔni ye nkalon caman ye ko o kɔni bɛ mun na nin waati laban ninnu na k'a fɔ ko min olu ka mɔgɔw ye k'olu kɔni ye fagali kɛ Bankasa Amadu Kufa yɛrɛ ka kumaw kɛra nin ye a ye ja min bila a yɛrɛ ka compte Twitter sanfɛla la a kɛra k'a fɔ tuguni ko min kɔni ye ale ka maaw ye ko olu kɔni ma se jalasago kun wɛrɛ la walasa ka taa madɔw ɲini minnu yɛrɛ ni anw yɛrɛ ka wolomasiri tabaw bolo kun bɛ ɲɔgɔn bolo ka se ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na wa a yirala k'a fɔ ko o maa ninnu minɛtɔla minnu kɔni ye wara da walasa o maa ninnu kana minɛ k'ale ka mɔgɔw kɔni ye marifa de ci sanfɛ n'o ye tir de sommation ye ko ka se ka maa kofɔlen ninnu minɛ cogo min na ani ka u bolofɛnw minɛ ka taa u bila u yɛrɛ ka sariya ka bolo kɔni kan. A yirala k'a fɔ sa min kɔni hakililajigin ye ko k'o kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye maa 132 bɔɲɔngo ye olu kɔni fagara katiba masina maaw fɛ min kɔni kɛra ka ta juin kalo tile 18 ka se juin kalo tile 19 suw la min kɔni ye dugumisɛnnin caman ye Bankasi yɛrɛ kɔnɔna na ani Bayangara région na min bɛ bɛn anw yɛrɛ ka jamana camancɛ marabolo kɔni ma. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ kɛ an ye an balimakɛ Ali Kulubali fɛ. Ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min bɛ yen ni u bɛ Rwanda jamana ani Congo RDC ani ɲɔgɔn cɛ ni Congo RDC u bɛ ka Rwanda kɔni jalaki ka jira k'a fɔ bamaji walekɛba M23 min bi u ka jamana kɔni kɔnɔ ko o de bɛ ka olu kɔni dɛmɛ cogoya min na o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye Congo RDC jamanadenw ko a jirala k'a fɔ olu kɔni ye ɲɛngɛrɛ jugu kɔni ta ka ɲɛsin fɛn min ye Rwanda jamana minnu den minnu bɛ ka jira k'a fɔ u na dansago wale ta ka ɲɛsin u ma fo ka taa se dunan fɛn fɛn bɛ ni a bɛ a yɔrɔw la sa a jirala k'a fɔ ko u bɛ ka dansago wale kɔni ta ka ɲɛsin u kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnna yɔrɔ min bɛ ni u b'a wele ko Goma o de hukumu kɔnɔ fɛn ye jamanaden minnu bɛ sa n'u ye Congo yɛrɛ jamanaden minnu bɛ n'u b'u yɛrɛ ye jɛkulu caman kɔnɔ jɛkulu min n'u ye nantancɛw ka jɛkulu kɔni ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ nin tile 2 ninnu kɔnɔ na ka se ka wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka Congo jamanadenw k'u bɛɛ lajɛlen n'u hakili kɔni jira ɲɔgɔn na ka jira k'a fɔ fɛn ye dunan tɔɲɔ o kɔni man ɲi fo ka taa se Rwanda jamanaden minnu bɛ yen maa bɛ sa n'i bɛ Rwanda yɛrɛ kan kɔni fɔ gɛlɛya bɛ ka ta ka ɲɛsin olu minnu kɔni ma ka se ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka fɛn ye RDC jamanadenw k'u n'u hakili jira ɲɔgɔn na yaasa u na se k'u mako to cogoya min de la a jirala k'a fɔ ko o wulikajɔba o de bɛ ka kɛ fɛn ye natancɛw ka jɛkulu kɔni fɛ fɛn ye RDC jamana kɔnɔna na yaasa dunanw olu na se ka lafiya kɔni sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna fɛn ye Rwanda jamanaden minnu bɛ Congo kɔnɔna na olu na se ka lafiya bada sɔrɔ a yɔrɔw la cogoya min na.
Sudan ministriso min ɲɛsin bɛ Sudan ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli kɔni ma olu ministriso kɔni y'a jira k'a fɔ ko juin kalo tile 22 ko u ka jamanaden dɔw n'u ye wolomasiri taba 7 ani ka taa se jamanaden gansan dɔ kɔni ma olu kɔni jasula u ka dugukolo kɔni kan ka tununu u ye ka taa n'u ye Ethiopie jamana kɔni kan u kɔni y'a jira k'a fɔ u ka laraweliw kɔni kɔfɛ u nana a jateminɛ sa fɔ ko ni maa kofɔlɔ ninnu ko kɔni fa la fɛn ye Ethiopie yɛrɛ wolomasiri tabaw kɔni fɛ o jamanaden gansan min kɔni bɛ sa ko olu dɔw ka u minɛ k'u datugu fɛn ye kaso kɔni kɔnɔna na wa jirala k'a fɔ ko u ye nin baara min kɛ nin ye nin baara in ko a bɛ diɲɛ kɛlɛ a sariya k'a bɛɛ kɔn ani adamadenya yɛrɛ hakɛ lafasalitɔnw ka sariyaw ko u ye o bɛɛ lajɛlen kɔni de sɔsɔ o de hukumu kɔnɔ fɛn ye Sudan jamana ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko laɲini bɛ olu kɔni fɛ ani fɛn ye ŋaniya bɛ u bolo don nataw la ka se ka u ka fɛn ye lasigiden min bɛ Addis Abeba Ethiopie jamana kɔni kan ka se ka a kɔni wele ka bɔ Ethiopie jamana kɔni kan ka sababuya kɛ u y'u ka wolomasiri taba 7 min kɔni fa ani u ka jamanaden gansan min ni u kɔni ye a jaso ka taa a datugu ko a ma kɛ sariya foyi kɔni kɔnɔna na o y'a jira fana k'a fɔ o baara cɛjugu min kɛla don nataw la u na u t'a kɔni sara. Nigeria jamana kɔnɔna jirala k'a fɔ u ka dugu minnu bɛ yen ni u b'a wele ko Zamfara fo ka taa se Kaduna kɔni ma jirala k'a fɔ bamaci walekɛbaw ko olu kɔni ka benni cayala maaw kɔni kan a yɔrɔ la tugu min bɛ yen fɛn ye o yɔrɔ la jirala k'a fɔ o dogo yɔrɔ y'o ye yaasa ka se ka na tiɲɛni kɔni don Nigeria jamanadenw kɔni kan villageois minnu bɛ yen n'u ye dugumisɛnnin sigibaw ye k'u donni ka tunun n'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn ye sɛnɛkɛlaw ani maa minnu bɛ wuyasiw kɔni kɛ jirala k'a fɔ ko u bɛ olu kɔni de ta tuma bɛɛ ka tunun n'u ye ka tila ka laɲini kɛ ka sabi de ka sara yaasa u na se ka u kɔni bila cogoya min de la a jirala k'a fɔ fɛn ye Nigeria yɛrɛ wolomasiri tabaw ani lakana tigilamaw ka kɛɲɛ ni olu yɛrɛ ka maaw dɔgɔyali kɔni ye a jirala k'a fɔ ko olu kɔni t'a la ka se ka fɛn ye lakana kɔni sabati yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni de la o de la yaasa ka se ka fɛlɛ kɔni sɔrɔ nin ko ninnu kɔni na bɛnkalikɛlaw bɛ ka baara min kɔni kɛ ka se ka a bɛɛ lajɛlen kɔni lajɔ fɛn ye Nigeria masakɛw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ni dugu ko fila ninnu na walima u ka ni jamana ko fila ninnu na n'u ye Zamfara fo ka taa se Kaduna kɔni ma ko u kɔni bɛna sariya min b'a yamaruya ka marifa kɔni di fɛn ye ni yɔrɔ sigibaw kɔni ma yaasa u na se ka u yɛrɛ lakana cogoya min na a jirala k'a fɔ kunnafoni yɛrɛ a kɔni dila Nigeria yɛrɛ olu ka jamana u bɛ min wele ko commissaire à l'information min bi kunnafoniw kɔni di jamana tɔgɔ la ko a kɔni fɔla o de kɔni fɛ. Maroku kiri tigilamaw kɔni y'a jira k'a fɔ dɛnɛ ko fɛn ye maa minnu bɛ yen ni olu kɔni b'a fɔ o na kuwaji kɔni tɛmɛ Maroku jamana kɔni na ka taa Nazara jamana kɔni na ni o ye a maa 65 bɔɲɔgɔnko kɔni minɛ o y'a jira k'a fɔ ko o na o kɔni kiri ko ka sababuya kɛ ko o kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ juma ko o na tɛmɛ fɛn ye Maroku jamana kɔni fɛ k'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ Maroku jamana yɔrɔ min bɛ yen n'u ye milila ye ko k'o kunda fɛn ye l'Europe jamana kɔni de kan o de la o ka kiribuloso min bɛ yen ni a bɛ fɛn ye dugu min ni u b'a wele ko Nador ni ani fɛn ye milila olu yɛrɛ bɛ dancɛ kɔni bɔ u y'a jira k'a fɔ ko olu fana kɔni ye maa 37 kɔni bɔɲɔgɔnko kɔni minɛ maa o la maa minnu b'a fɔ u na kuwaji kɔni tɛmɛ sa k'a fɔ ko u na taa Nazara jamanaw kɔni kan o jirala k'a fɔ ko u na kiri wa fɛn ye a bɛ bɛn maa 65 kɔni ma u na kiri ko ka sababuya kɛ ko u ye sariya kɔni sɔsɔ ka na don fɛn ye Maroc jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ sariya kɔnɔna na ani fɛn ye ka walejugu fana kɔni ta ka ɲɛsin Maroc wolomasiri tabaw ma ka fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ maramafɛn bi u bolo ani wolomasiri tabaw ye u bila ka ko min kɛ ni ka ban o fana kɔni ma ko u na kiri o la Kalido Ameza ale ka fɔ cogo la wa jirala k'a fɔ jɛkulu wɛrɛ bɛ yen n'u ye tungalataw kɔni ye maa 28 ko olu fana kɔni bɛna kiri ko ka sababuya kɛ k'o ye fɛn ye ni gɛlɛya baara ka se ka o kɔni kɛ Maroc jamana kɔni kan cogoya min na ka sababuya kɛ ko u bɛ ka maaw kɔni dɛmɛ ka tɛmɛ Maroc jamana kuwaji kɔni fɛ ka taa Nazara jamana kan ko olu na kiri o la wa jirala k'a fɔ n'i ye ninnu kɔni jateminɛ n'u ye tungalatalaw kɔni ye ko u caman bɛ yen ko u bɛɛ bɛ bɔ Darfour n'u ye Sudan kɔni ye Sudan yɔrɔ min fana don fana ko kɛlɛ ko o kɔni bɛ o yɔrɔ la kosɛbɛ ni maa 100 ani maa 25 olu ni kɔni tola kɛlɛ la o yɔrɔ la fo ka taa se maa 50 bɔɲɔgɔnko olu bɔla o sigiyɔrɔ kɔni na. Nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan ka d'an ma ka se ka laseli k'aw ye halisa an bɛ an filɛbaga a mandenw fo nka bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana camancɛ marabolo Bayangara mara la dugu dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Duru ye an b'an balimaw fo ye kosɛbɛ aw ka mɛn sini ni Ala sɔnna ma.